k'i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Choguel ko k'ala Mayiga i k'a dɔn cɛŋana don politique dɔnbaa don Boubacar k'a dɔn maa minnu b'a nɔfɛ haba u tɛ s'a la sabula n'u sera a la bɛɛ i ka da la k'a fɔ min ye awa kɛlɛ ye u na laban k'u ɲɛsin Asimu Goyita de ma. Siga t'o la. Min ye Choguel ye a sigili a ye baara minnu kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ a dɔnnen don diɲɛ bɛɛ fɛ politique maa jolenba i k'a dɔn a ja minen bɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jɛkulu 3 olu kɔni kelen bɛ ka ngɛlɛnkɛ da min kɔni premier ministre yɛrɛ de ye an t'a fɛ k'a ye a bi faamu ni hakili la karisa ka karisa walima n ka karisa n'o bilala nin yɔrɔ in na ne na nin sɔrɔ na kɛ nin ye na kɛ nin ye n'i m'o sɔrɔ ka ban i k'a dɔn juguya bɛ na juguya dun mana na i k'a dɔn o ye kɛlɛ wulilen ye a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan jɛkulu fɔlɔ min bɛ yen ministre d'État Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn o jɛɲɔgɔnw yarɔ Abdoulaye Mayiga yɛrɛ a ye premier ministre ya in nɛnɛ premier ministre ya in nɛnɛnen a fɛ maa minnu b'a nɔfɛ olu y'a ye k'a fɔ premier ministre nagakɔrɔmaw olu ka jɔyɔrɔ n'u ka sanga a n'u ka ɲɛtaa sabatilen don o nɛnɛni min kɛra Abdoulaye Mayiga fɛ n'a jɛɲɔgɔnw bɛ yen olu kɔni ɲɛna ni Choguel wulila Abdoulaye Mayiga bɛ se ka kɛ premier ministre ye olu bɛ kɛlɛ in fana na n'o fana bɔra yen a ko n'i wulikajɔ jateminɛ CNT min ye Maliki Jaw ye Maliki Jaw i k'a dɔn fana nagakɔrɔmaa dɔw bɛ yen minnu kɔni ɲɛna i k'a dɔn Choguel ka wulili o bi kɛ sababu ɲumanba de ye olu ma a na kɛ u na gɛrɛ ko dɔw la ka ko dɔw ɲɛdɔn jɛkulu 3nan o ye politikimaw ye olu ka kɛlɛ a n'olu ka mankan ye laadala ko ye ka sababu kɛ mun ye Choguel ni ninnu de farala ɲɔgɔn kan min ye Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga bin fanga binnen ni cɛ fɔn o fɔn filɛ a kɛra kelen o kelen ɲɛna k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ premier ministre ye Choguel kɛra garijɛgɛtigi ye sɛbɛnnikɛla ko caman b'u la olu ni Faransi de bi jɛ la u ni Faransi de bi janfa la Faransi ye wari min da ka d'u ma fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten nka u dɛsɛra ni maa min ye a bɔ politikimaa dɔ ta politikimaa minnu kɔni nana kɔsa in na i k'a dɔn na kɔsa tɛ a bɔ sɔ bɔda dɔn a k'i b'a ye k'a fɔ janfatibaw don a donnen don a bɔ fanga fɛ k'a fɔ ni Faransi bi jɛla sabula Faransi ka jɛ i k'a dɔn dɛsɛ nana don Faransi yɛrɛ bolo fo a kelen bɛ ka maa minnu bila baara la Mali kɔnɔ ni maliden don olu yɛrɛ laban nana dɛsɛ Mali i k'a dɔn Choguel ko k'ala Mayiga ani Asimu u y'u tɔgɔ da a bɛɛ lajɛlen kunna CEDEAO u bɔra a la mun kɛra a kɔfɛ Mali cira wa a ko a kana da o yɛrɛ ma Choguel ni ayiwa Asimu Goyita u ka ɲɔgɔn faamu ani jɛ ka baara fanga bonyana i k'a dɔn a kɛra ɲɛtaa ni dabaliba de ye France 24 RFI Barkhane MINUSMA ninnu bɛɛ lajɛlen de gɛnna bɛnkan in bɛ Choguel i k'a dɔn ani Asimu ni ɲɔgɔn cɛ Kidali minɛna an ka sɔrɔsikuluw fɛ kabini o kɔni kɛra Faransi jigi tigɛra sabula a y'a ye a kelen bɛ ka maliden janfanden minnu bila baara la olu tɛ se ka foyi kɛ bilen ko yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen nana nɔɔni min na i y'o dɔn de kabini a fɔra ko AES sigira an mago tɛ Faransi ka diɲɛ foyi la kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen nɔɔni na politikimaa minnu bɛɛ n'u ka balo ye politiki kɛlɛ ye u labanna ka t'u banba i k'a dɔn marabaajugu la ni Faransi bɛ wari d'u ma maa bɛ se k'a fɔ ninnu bɛ ko bɛɛ ju la hali i k'a dɔn terrorisme ba min filɛ jamana in kɔrɔfɛla la u caman bɛ dɔ kalama na sabula u jɛlen don baara la a ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ min kɔni ye Choguel ko k'ala Mayiga ye kana siga maa minnu bɛ kɛlɛ in kɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka kɛlɛ kun don wa bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ nɔfɛ nin ko in ɲɔgɔnna delila ka kɛ Niger Tanja ani Hama i y'a ye u nan'u bila ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn na fo ayiwa Tanja laban taara a juguw ta ka n'u bila a kɛrɛda fɛ u m'a to yen sabula Faransikaw ka cidenw kun don i k'a dɔn dabalijugu kelen a n'o fɛɛrɛjugu kelen de bɛ senna min bɛ se k'a to Choguel ko k'ala Mayiga i k'a dɔn ani Asimu Goyita u kɔ bɛ don ɲɔgɔn na i dun k'o dɔbɛ i k'o sɛbɛn k'o dɔn n'u sera Choguel la don o don i kana sig'a la i k'a dɔn u bɛ laban k'u ɲɛsin Asimu Goyita fana ma sabula nin politikimaa ninnu u bɛ dingɛ de sen ka bilen ɲɛ i bɛ taa bin a kɔnɔ ni Ala ma kisi Jarakɛ ko
i k'a dɔn i tɛ n fɛ n yɛrɛ t'i fɛ o tuma an bɛ ɲɔgɔn nasa fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ faden jugu jamana den jugu i k'a dɔn jamana janfaba o ni foyi man kan i k'a dɔn faali kɔ n'i sɔrɔla bolo la k'i ɲimi fo ka t'i kolo mɛrɛni bɛɛ lajɛlen ɲimi a nɔfɛ jɔnni de kɔfɔra i k'a dɔn faden jugu minnu n'u ye marifa ta ka jamana janfa i y'a da Agali Amadu Kufa Algabas Aga Indala Bilal Aga Sherifu Fahad ani Fahad Aga Alhamudu nunu i k'a dɔn jamana t'u to yen fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ hali n'u sara n'an y'u saya mɛn Boubacar i k'a dɔn ka t'u su bɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ k'u sɛbɛ kɔrɔ ten maa bɛ su bugɔ wa k'o de ka ɲi n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siri ɲɛ o i b'a to dugukolo bolo ayi ko dilan n'i ma su bugɔ n'a sala a ka ɲi de n'u sara k'an y'u su donnen yɔrɔ dɔn ka taa wɔgɔbɛ ka na n'a ye ka n'u bila sport kɛnɛba in kan k'u ti ayiwa Abdoulaye Diallo ko a ko Mali gouvernement a ye wele da kɛ nin kelen o kelen filɛ nin ye Boubacar Sidiki i kana se ka n'a fɔn fɔn minɛ na tɛgɛ la i k'a dɔn ni keri min kan u bɛ da u kan jalaki minnu bɛ nin don u kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn ninnu ye jɛkulu sigi jɛkulu min n'a ye jamana janfa i k'a dɔn marifa b'u bolo u ye tiɲɛni kɛ u ye hadamaden fa u ye maanifin ni tɔɔrɔ i k'a dɔn u ye jɛ kɛ jɛ min ye janfantijɛ ye jɛ min ye wa faalikɛ jɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana i y'a da Agali i k'a dɔn ale fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn jamana b'a nɔfɛ nafolomafɛn fɛn fɔ b'a bolo ni Mali b'a yɔrɔ dɔn Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan a minɛn'a na Boubacar Sidiki i k'a dɔn i y'a da Agali i k'a dɔn a bangena i k'a dɔn a bɛ bɔ jamana dugu min na o de ye Abe Bara a bangena janvier kalo tile fɔlɔ dɔ san 1958 Kidali i k'a dɔn a b'o mara de la kabini san 2013 i k'a dɔn ayiwa min ye Nations Unies ye Américains olu ye wulikajɔ bolo da u bara k'a ɲini sabula jɛkulu jugu min bi diɲɛ na n'o ye Al-Qaïda ye o maa don olu ye baara fɔn fɔ kɛ dugukolo sanfɛ n'o ye tiɲɛni ye ani maafa ye i k'a dɔn ale yɛrɛ yer'o la mars kalo san 2018 ni hakili b'a la Wagadugu i k'a dɔn Burkina Faso tiɲɛniba min kɛra ye n'u ye mugujugu don yɔrɔ la n'u k'a ma ko attentat ale de tun b'o ju la min ye wulikajɔ ye ayiwa an ka sɔrɔdasikulu ka taa bi u ka dagayɔrɔ la ale b'o la i k'a dɔn faaliba caman kɛra jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen y'ale nɔ ye hali Bamanji dunanw ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la ka na Mali kɔnɔ o y'a nɔ ye kɔsa in na a tiɲɛniba min kɛra a fɛ maa min sara la maa t'a da dɔn yɛrɛ dɔw b'a fɔ fo maa 300 bato tumutu i k'a dɔn hadamaden nanama sumalen marifa t'u bolo u b'u ka taama sira kan ka taa mugujugu gosiw la k'olu fana fa sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bara ka ɲini a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn jamana kɔni bara k'a ɲini hali lamɛrikɛn jamana mɔgɔw yɛrɛ b'a nɔfɛ sabula olu ko cɛ o cɛ kɛra sababu ye k'i tɛgɛ d'a kan k'a ɲɛnama minɛ miliyari kasabi caman de ye dollar la o na d'i ma a yen dɛ ban n'o bɔra yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn i y'a da Agali sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn terroriste don Bamanji cɛjugu don i k'a dɔn maafaala don jamana janfaba don ani jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn o bɛɛ de ye sababu ye min na i kɛbaa kɔ Amadu Bari i k'a dɔn o dɔnnen don ni Amadu Kufa ye a bangena san 1961 Sarafari i k'a dɔn o bɛ Ɲafunge mara la sɛbɛnnikɛla ko ale fana ye maafaala ŋana ye i k'a dɔn Bamanji ŋana don a nana jɛkulu jugu dɔ sigi sen kan jamana kɔnɔ u ko min ma Katiba Masina nin jɛrɛ jɛkulu in sigira sen kan janvier kalo dɔ tile 25 san 2015 u nan'u n'u don JESIM na olu fana i k'a dɔn JESIM kun ye min ye Ansardine i y'a da Agali u ka bolofara dɔ ye u ye tiɲɛni kɛ u ye jamana janfa u ye hadamaden fa fo k'a fɔ k'a to ten misali bingani min kɛra Seware Kaka Mondoro brigade gendarmerie Yɔrɔso Nampala o y'ale nɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn hadamaden yɛrɛ k'a ni tɔɔrɔ Katibaden Masina u ye o dantɛmɛ wale dama min kɛ jamana kɔnɔ danda la a sabanan i k'a dɔn o de ye ayiwa i y'a da Agali ni Amadu Kufa tɛmɛnen kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa suguya kelen ye maafaala damandaw don hinɛ t'u dusukun na sabula u ka jɛkulu a sigilen don a kama ka jamanadenw ni tɔɔrɔ n'o bɔra yen a ko bolofara min n'u k'a ma CSP i k'a dɔn Algabasa Aga Indala a fana bɛ jɛkulu jugu in kɔnɔ min ye wuli
wulikajɔ ni jateminɛ ye nafolomafɛn fɛn o fɛn b'a bolo Mali kɔnɔ n'a b'a bolo yɔrɔ wɛrɛ la a minɛnen don Ansardi ni Iyada Gale a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn bolo a labanna min ye wulikajɔ ye ka taa damata jɛkulu sigi sen kan o ko min ma HQA a ko wulikajɔw ani jateminɛw bolo kan i k'a dɔn nafolojugu ɲinini ni ka na tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ ka jamanadenw ni tɔɔrɔ ka jamanadenw bɔnɛ u ni na a fana bɛ ayiwa maa minɛ ta kɔnɔ Bilal Aga Sherif ale de ye MLA ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko Bamanji bolofara min n'o ye CSP a ko ale de y'o jɔyɔrɔ fa ko caman na u labanna ka tabale gosi kana fara ɲɔgɔn kan tiɲɛni ani juguya yɛrɛ kama i k'a dɔn u bolofara ani nunjuru bɛ génie min bolo o de la kabini mars kalo san 2017 i k'a dɔn sɔmin kelen don a la k'a fɔ tiɲɛnikɛla ba don sɛbɛnnikɛla ko Bilal Aga Sherif a k'i b'a ye k'a fɔ ani Algabasa Indala an bɛ donni min na ko bi sɔmin kelen don u bɛ yɔrɔ min u dogolen don Algérie jamana na o dɔnnen don Fahad Aga Mahmoud a ko nin ye Gatia ɲɛmaa kɔrɔ ye ale laban taara i melege CSP de la sɛbɛnnikɛla ko Bamanji jɛrɛjɛkulu a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye uti kalo 2003 u ni armée karila ɲɔgɔn na sema nani nin don a la ta gosiruw la ni k'u sɛbɛ kɔrɔ daji i k'a dɔn kelen kelen minnu burukutara olu taar'u sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Ashafagi Aga Bohada sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o fana ye CSP o ɲɛmaa dɔ ye i k'a dɔn a bɛna taa nin jɛ in jamana ye makaama bɛɛ lajɛlen k'a ye sabula adjudant kun don armée yɛrɛ kɔnɔ Mali armée kɔnɔ min ye Alhaji Gamu o taama ɲɔgɔn kɔrɔ kun don a nana nin bɛɛ lajɛlen de daji ka nin bɛɛ lajɛlen janfa ni k'i ɲɛsin Bamandiya wale ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sheikh Aga Awisa Ansar a ko i k'a dɔn o ni tora min kɔni ye a yɛrɛ a ka danna juguya bolo ka a Kidal a ka mobili de nana pɛrɛn i k'a dɔn o ni tor'o la a ko ninnu u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa min mana kɛ sababu ye k'u kofɔ walima k'u minɛ miliyari caman de bilalen bɛ lamɛrikaw fɛ ka se ka d'i ma o tɛ kelen ye wa nafolomafɛn fɛn o fɛn b'u bolo Mali kɔnɔ a kɛra du ye o a kɛra bagan ye o a kɛra fɛn o fɛn ni nafolo kɔni don a bɛɛ lajɛlen minɛnen d'u la kalo 6 in kɔni n'o banna dɔ wɛrɛ bɛ k'a kan ministres bɛɛ n'o kan